Bonsoir la famille, j'espère que vous allez bien. Au bismillah, à la chaîne Madi Sanfé, Néo 223. Niye mɔgɔ kura de kana ɲinɛ k'i abonné ni ka cloche activé walasa an ka vidéo nataw kana na fɔ i kɔ. Alors, sans plus tarder, ni vidéo min n'a bɛ kuma Sidiki Diabaté kan. Sidiki Diabaté Mali artiste do, Mali artiste belebele do. Sidiki Diabaté actuellement avec Côte d'Ivoire, a taara clip tourné la. A taara clip min tourné ani Black M, u b'u ka clip min tourné ɲɔgɔn fɛ. Donc Black M ale fana bɛ Ivoire actuellement, u bɛ clip tourné la. Sidiki Diabaté, maître de la Kora, ale ni Black M, olu fila ka son hali n'o ma fɔ mɔgɔ ye kɔni, i kɔni b'a dɔn k'o ti kɛ son lankolon ye. Donc son in a tɛna kɛ basi ye k'a na bɛ dɛsɛ. Sidiki ka faniw kun k'a ma k'u famana Sidiki ka duman na. A ko a ka faniw ma k'u kana pressé k'a bɛna duman d'u ma. Ayiwa faniw ye clip dɔ ye dɛ. Donc a t'aw sigi a ka nin kɔnɔ, sunkalo kɔfɛ peut-être a bɛ sɔn k'a bila. O kɔni m'a bila wagati fɔ fɔlɔ. Donc a y'a abonné pour ne pas manquer les informations de votre artiste préféré. Ayiwa abonné o, a y'a hakilina di commentaire kɔnɔ. Aw yɛrɛ bolo nin son in a bɛna kɛ jarabi son de wa walima a bɛna kɛ son sugu jumɛn ye?